bɔ senna taama la. Naamu. Yan'a k'i bɔ senna taama la. Naamu. Yan'a ka miliyɔn d'i ma. Naamu. A ye barika san k'a d'i ma. O ye tiɲɛ ye. Walayi. A ye tɛgɛrɛ di fo yɔrɔ la. Walayi. Parce que sira yɛrɛ ye barikatigi de ye. O ye tiɲɛ ye. E ma ye, n'i tur'ale la dɔrɔn, i ni problème. O ye tiɲɛ ye. N'a tur'i la fana, i ni problème. O ye tiɲɛ ye. Nin ye dugawudenw ka alimami. O ye tiɲɛ ye. N'a ma bila dangadenw, o ti seli. O ye tiɲɛ ye. Siri ni Kasimu de. Naamu. A y'i valoriser. O ye tiɲɛ ye. Bamakɔ. Naamu. A y'i valoriser Gabon. O ye tiɲɛ A ye. y'i ban senna taama ma. Naamu. A k'a bɛ da hôtel min kɔnɔ, n'a sara kɛra miliyɔn 5 tile kɔnɔ, a ko k'u ma bɛ da yen. Aa, Siraba. Tɛnɛ Sekala kɛlɛ Siraba wari bɔ tugun I dɛ. bɛ ka avion ta, i bɛ poussière de bila an ɲɛ na, i bɛ taa. O ye tiɲɛ ye. N'o jiginna maa min na, k'u bɛ i ka hɛrɛ fo n'i kɛra hasi. Kabako. I bɛnna dugawudenw ka fara biriki ma, ka bɛn dugawudenw ka alimami ma. N'ale b'i kɛlɛ, a t'i kɛlɛ ni da ye. N'a b'i kɛlɛ, a t'i kɛlɛ ni busan ye. N'a b'i kɛlɛ, a b'i kɛlɛ ni wari. Ale kabako. Wa cɛ min y'a ta, n'o ye Seyidu Anana ye, Naamu. a ko jama diɲɛ kɔnɔ, k'a ta diɲɛ na ka taa bila alikiyama, a k'ale ka diɲɛ muso n'a ka alikiyama muso de don. A k'a ka diɲɛ muso n'a ka alikiyama muso de Umu Sinata ye. Ne m'a fɔ Umu Sinata bɛ furu tuma min ko fɛn tɛ Seyidu bolo. Umu Sinata wolola, a ye miliyari déclaré. Sakumeni kabakumbe. Miliyari jama mɔturu tun b'a bolo la. A bɛ mobili min kɔnɔ, a t'a fara a t'a a t'a ɲɔgɔnna fara. Ko Ala y'a d'a ma ka se. Sira ka n'i kɔfilɛ. N'i bɛ to k'i kɔfilɛ, i to k'i kɔfilɛ Omo jugu la. sinanta yo Ayiwa. ni sɔni jugu sɔ mɔgɔ la kalimani i jugu da la bɛ y'o dɔn. Kabini Ala y'a d'a ma, mɔgɔ ka kuma fɔ k'a fɔ ko n tɛna baro la, a ye mɔgɔ ka kuma fɔ. A b'a ka baro de fɔ, a bɛ miliyɔnw di mɔgɔ ka so. Sakumeni O kalakumbe. de ye intellectuel de ye. Mɔgɔ min b'i sigi i ka so, ko n bɛ faamuyaw lamɛn, ayi, n'i sen t'o la. A sen t'o la. Sidi ni Kasimu de. Ala y'i diya tuma min, ne bɛ Jaraka muso de sɛbɛn wele la. Umu Dilika. K'an ka taa yɔrɔ de. Mɔgɔlu bɛ n kɔ, mɔgɔlu Ani bɛ n na kɔ. tɔgɔma de. Ni bira la Ani Sidi mɔgɔlu ɲɛ, Sinata de. mɔgɔlu bɛ k'i kɔ. Yee, an bɛ Umu min ma, Umu Dilika. A n'a fa bɔra voyage la sisan k'a fa Minnu da bɛ fɔ. cayara. Walahi. Bakɛ bɛ bɛ cayara. Ee, Mahamadu Rasulullahi. Sira kana kɛ. Sira kana kɛ. E sanu bilen de. Hey. Hey. A ye sanu bilen de. Hey. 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 A ye fa don Aïcha la. Awɔ. Nin b'a fa don na. Awɔ. Sidi de k'i wolo k'i kɛ maternité. O de ye fa don. Parce que ni n kasira min nɔfɛ n ka so, ni n y'i wele téléphone, i b'a fɔ tante cɛ bɛ kasi mun na? Kabako. Sidi de, o ka girin ni miliyari ye. O ye tiɲɛ ye. Kan fɔlɔ fɔlɔ kan sɔn da. An ye nin san, o dɔrɔn dɔrɔn Dubayi. Sidi de ani Kasimu de ye. A ko ko tante Aïcha, ni ne ye diɲɛ sɔn cogo cogo, ni ne ma n ba sɔn, n tɛ lafiya. N taalen sunɔgɔ la ka 100 000 bila. Baba de ye n wele sɔgɔma ko tante Aïcha, ko n da fiyɛ. I den y'i sɔn 100 000. Ka tila ka miliyɔn d'u ma. Miliyɔn ko tɛ, n ye problème sɔrɔ Bamakɔ ka miliyɔn da ɲɔgɔn kan ka d'u ma. Sidi de ni Kasimu. Eh, Seba de. Ni ne ma kɛ e fɛ, fo ni ne kɛra dangaden ye. Seba de. Ni ne ma kɛ e fɛ, fo ni ne burujafura. Sanu bilen tɛ. Eh, Seba de, k'a ka barika sanu. I ye na kama ne bɛ na kama ɲini. Nakama, sanu bile filɛ. Eh, Seba de. Eh, Tani Aïcha. Eh, Ala ye min dɔ ye wasakɛ. Madame, attends un peu. Sanu bilen filɛ nin ye. Tani Aïcha. I ɲɛ bɛ nin baraselen na. I b'a sɔngɔ dɔn wa? Ayi, ne tɛ nin sɔngɔ dɔn. Seba da, anw ye nin kelen o kɛlɛ san miliyɔn 3 ni dɔɔnin. A ma ban. Sanu tɛ se ka san bi o. Kabako. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sanu tɛ se ka san Ne bi. famana sanu ma, a ka sa san 20. Tani Aïcha, sanu. Sanu tɛ se ka san bi parce que sanu yɛrɛ garamu ye joli ye? Bajalo ɲininka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Garamu bɛ san bi 10 000 ni ko de la bi. Kabako. Kabako. 12 600. I ma barika da. Awɔ. 22 carats de ye nin ye. Nin ye 22 carats de ye. Aba. Nin ye 14 000 de y'i bolo ten nɔ, garamu kelen. Garamu kelen. Ah. Nin sanna 3 millions et quelques. Muhammadu Rasulullah. Sidi de Siraba. Ayiwa, aw ma sanu bilen ye. Tani Aïcha. Tani Aïcha. Yɛrɛ yɛrɛ dan ye tile kelen de ye. Wallahi. Yɛrɛ yira k'a kɛ Ayi, dan tile ye kelen. tile 3 de ye, n'o dafara ka ban dɔrɔn, zéro don. Sidi de Siraba. E ma ye, ne ka yala man ca bi. Sinon gɛrɛbu minɛn de tun bɛ ne bolo, n bɛ yala fan bɛɛ fɛ. Ayi, o ta ka I y'o dabila sisan. Ni n ye dɔnkilida kɛ, u b'a fɔ a man di. Ni n ye so wolo, u b'a fɔ k'a man di. Sidi de ko hali n'a man di, ale b'a fɛ ten. Ale b'a fɛ ten. Ɔ, Sidi de Sira, ale de ye fana ci k'e ka na Gabɔ, k'e ka kɛ anw ka k'e ka na anw ɲɛnabɔ. Sidi de Siraba. Kasim den, Fatumata Jara den, ne mɛnna ka mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ, mais ni hinɛna ka tɛmɛ Umu Sinata kan dɔrɔn, i bɛ sa. Madame Seydou, Seydou ba sara don min na, Seydou ko, a ko Umu Sinata, ne ba sara, mais ne b'a fɛ i ka jɔ n ba jɔ la, parce que n b'a dɔn ne ba sara, e de bilala ne ba jɔyɔrɔ la. Madame Seydou Maka Jalo, e ye mun ɲini Ala bolo ni Ala ma k'i ye? Fatumata Jara den, e ye mun ɲini Ala bolo ni Ala ma k'i ye? Madame Seydou Maka Jalo, e ye mun ɲini Ala bolo ni Ala ma d'i ma? Ne ni Umu Sinata de bɔra sa Dubayi. An bɔra Dubayi, an bɛ taa ka taa don min na, ka taa ka marikiw san, Seydou ye 500 000 de d'a ma. 500 000 dilen, min ka d'a ye, a y'a ka anw ye, min man d'anw ye, a m'a ka anw ma. Sidi de sira, ne bɛ dugawu de kɛ, Ala ka si d'i ma ani labanko ɲuman, Ala ka da ni ma. Sinɛnta, k'a barika ka da Aïcha ka sanu bilen na, k'a merci là-bas. Kumba, k'a ye sanu mun di Aïcha ma? Ale ni sanu bilen ye siɲɛ ta, a ye siɲɛ 1000 kɛ sanu bilen na, ani 100 000 ye siɲɛ ta, a ye 100 000 kɛ sanu 100 000, siɲɛ 100 kɛ 100 000, ani miliyɔn ye siɲɛ ta, a ye siɲɛ 12 k'a la. Ko siri de ma ko n'a ye sanu di e ma, Seyba de an ma ɲaga. Bajalo jansa don, Jawara bana, i jansa don. I bolila nɔfɛ, a y'a kɔfɛ, o ma wa? Ouais, donne les guerriers de Wolof quand même un peu, on parle parce que nous aussi, on est avec vous. Ou bien? C'est ça. Oui, on est un peu seulement. Je te connais depuis avec lui. Même, comment on appelle, Petit Paris, à la mosquée, sa boutique. Je te trouve là, mais moi, je suis à Dakar maintenant. Ça fait plus de 10 ans. Je l'ai trouvé 98. Saint-Michel, j'étais tressée. On m'a appelé, on m'a recommandé avec toi. J'étais tressée. C'est ça que tu m'as connu, tu me faisais tout. Seulement ce qui me fait perdre, parce que j'ai fait 10 ans au pays. Je viens d'arriver. Quand j'ai arrivé, je demandé, on m'a dit que tu es au Sénégal. C'est vrai ou faux? Tu t'es dit ça tout à l'heure ou bien? Vraiment fait beaucoup de choses chez toi là-bas. Moi, je suis la fille de facture. Oui. Wallahi. Je te connais toi-même. Wallahi, tu nous Vrai ou faux? Baye Diallo aussi, je le connais depuis. Mais je remercie bien même elle et toi aussi. Plus notre Assa Diallo. Parce que je l'ai connu l'année passée. Sur le téléphone, Madame Ousmane. Mais la semaine là, je suis malade, jusqu'à je voulais vous regarder mes yeux. J'ai les parents partout. Mais c'est elle qui m'a amené sur Ala y'i wele, i y'a laminɛ. Mama Sambi. Tiens mon docteur. Voilà, je ne sais pas comment je ne plus bien parler le français. À Dakar, on ne parle pas. Je n'ai pas fait l'école. À Dakar, on parle que le wolof. Là, je te comprends ce que je dis là. Wallahi, wallahi. Donc, vous parlez plus que ça. Plus que ça. Dieu vous garde les mariages que tu as fait. Dieu, wallahi. Dieu te donne quand même beaucoup des enfants, beaucoup de Beaucoup honneur, beaucoup de d'enfants. Dieu vous donne Et avec le, bon le- mari. Amitié aussi, jusqu'à 100 ans. 100 ans, sans Avec, ordonnance. avec ma belle-sœur. Et tout le monde. Merci beaucoup. Je ne peux pas parler. Je prends seulement deux paroles. N'o ye Seyba den ye. Je prends seulement deux paroles. Je suis venue à cause de ta mère. Tu me Jɔnmuso connais min déjà, n'a je y'i suis venue kanu à l'hôtel là-bas. jɔnmuso min n'a kɛr'i fɛ, a bɛ k'i fɛ i kɔfɛ, a bɛ Donne k'i plus fɛ. la main, Ko ni sanu bilen dira Sidi de ye sanu bilen san a bɛ 100 000 di ne ma, a ma di Ayise ma. Ko Seyba den Eh, ba kɛmɛ de ka kan. merci. Depuis qu'on est là, Merci ma chérie. Merci. Je prends ton numéro parce que comme elle est là-bas. Je prends ton numéro comme ça. Bàyyi li ngay def te nga ñëw. Namu. Amadu ye ne tɛnɛmuso de ye, n ye ne dɔgɔnin ye. Namu. Ne ni nin de tun bɛ yala. Non, vraiment, c'est ta madame. Merci beaucoup. Namu. Ni Sidi de ye kun b'a ta. Namu. Namu. Ne ni Seydou Jalo bɛ yen. Namu. Seydou Jalo ye ne balimakɛ de ye. Ma chérie, j'ai te filmer, pardon, passer comme ça. Ouais, ouais, attends, je vais. N'a ye sanu bilen ni Namu. Pardon, là, j'ai Namu. Ala k'i si. N y'o de f'i ye kunun. Namu. Ne bɛ dugawu de kɛ, dugawu kan'i kɔsɔn. Namu. N'o tɛ ye dugawu den. Namu. I ye dugawu minɛ faso la ka Ayi, farafina ni farajɛla sɔnn'o ma o. Ayi, duwawuden don, Seydou ka farafina du sɔnn'o ma. tuma jɔ dɛ, Seydou ka du ka jɔ. Mahamadu Rasulayi, babaden jɔra dɛ. Ni dɔw ka jɔ Seydou Babaden jɔra, Ayise. b'a bolo mais a ka Kanu ca ka ɲɛ ka ca, kanu ka man ca Jawara. Ala jigin a barika Sinata. Baba fari jugu de ka farin. Ala kana kɔsi k'i la, Ala kana mɔgɔ ma jalo minɛ. Bata ye dafa barika. Namu. Halimani yɛrɛ di du ma modi de bali farenti ma fari do ma se. O ye tiɲɛ ye. Iye. Namu. Jɔnkɛ ne baga jɔn na, joli bɛ nin da kala bolo. Namu. Jɔnkɛ ne sira jɔn ye, joli bɛ nin da kan. Namu. Iye. An bɛ sanu minɛ Mali. barika da silsila. Miliyɔn dira, kuma cayara, sanu bilen dira, ka kɛ miliyɔn 3 ye. Siri de ni Kasimu de bolo. Ayise mu ima. K'a ka wari d'a ma. An ko segin de barika da ye.